Latina Kamara Yonina Balaila Alagada Mandara Ipai Kanyani Munuke Alagada Alagada Mandara Ipai Katepe Munuke Alagama Alagada Mandara Ipai Katoro Munuke Alagama Alagada Mandara Katepe Munuke Alagama Alagada Mandara Asifane munuke alagama alagada mandara Asifane munuke alagama alagada mandara Asifane munuke alagama alagada mandara Ajiti lasane boya beytare mandara tige gumanye La silsila wakati de ɲɛnamaya kɔnɔ ni bayara cogo o cogo i bɛ boli wakati kɔ de munna parce que a tɛ ko mati i ka baro n'a diyara k'a diya minnu man di i t'olu fɔ kamara siboka de ta de kan muso sɛbɛ den sɛbɛ muso jugu den jugu ani kulubali o ye mali seleke naani ye du o du b'a la ko du ɲɛnama don i b'a sɔrɔ muso sɛbɛ dɔw du jɔ i bɛ du o du cilen muso jugu dɔw du ci kamara siboka de ta de kan seleke fɔra dɔ ye dunubo ma fa ye dunubo fɔra dɔ ye seleke ma fa ye e m'a dɔn e dusukun ɲaani na bi wa e m'a dɔn e nisɔn ka di bi wa e m'a dɔn e kun kɔrɔtalen di ɲɔgɔnnaw cɛ la wa kamara i hakɛ dɔw bɛ yen bi Bamakɔ n'i jɔra sira la u b'u bolo bɔ k'i k'a di Ala ma i hakɛ dɔw e se t'o la joli y'i bɔ a la i den de y'i bɔ a la lasi cɛ kelen tɔgɔ caman a filɛ a kun anw bɔra Dawudabugu a kun bɛ fɔ ko Dawudabugu lasi a nana Bakɔrɔbabugu la a kɛra ko n'a ye san kɛmɛ kelen Barama Mɔdi Musa de kadene a fɔ Ala ni ce tilali kɛlen ko Ala bolo a ye min dilan n'o ka fisa bɛɛ ye barika ye lasi e ye ni Ala cɛ e b'a dɔn barika bɛ n taara i sɔrɔ Bamakɔ Abidjan ne taara sɔrɔ n ye su saba de kɛ a bɛ so min kɔnɔ kalo miliyɔn kelen n y'a fɛ a sɔnna a ka na a kiniyanba cɛ 10 a b'olu ka nasɔngɔ sara a numanyanba cɛ 10 a ko a bɛna Mali la dɔw ma olu b'u bolo fila cogo ka kulo Kamara bisimila an tun bɛ fɛ ka lasi bisimila a n'an ka musokɔrɔba Salima in ani an y'a cɛ ani Alima cɛ cɛ ko mɔnɛ kɔni bɔra aw la Alimata cɛ ko mɔnɛ bɔra Ala sabu n'i ye lasi sɔrɔ furu cɛ ye i tilala i t'i to lasi ko ka cɛ wɛrɛ miiri ayi n'a ka wajulu tɔ ye ni wajulu tun kɛra bonya tɔ minnu bɛ u bɛ kɛ
lasi kamara ale de fina kuma masika kuma ba to ma be sebeke o kuma mikro bi dilla la min shitana rajim bismillahir rahim amin أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم كرامه أبي حكيتو أبي أفهمه دين فنكا بندولا بلي بلي يكراتو تو دانورو بلا كلامونو تياندو مbe asharu ka sharia ka fo masi he fo ala nyanyi ni keneka ala ko bi wallahi yodo jinatigi lasi jina yɛrɛ mun y'a dan ala tɛ jinatigi mun y'a dan ala tɛ bɛ nin dakurunya fila fɔ k'a sabu kɛ nin kɛnɛ ye n diya a ye n wasa walahi diɲɛ dana nin de kama wa diɲɛ bɛ laban nin de kama n'o ye kuranɛ walahi adamaden judo ye kuranɛ de fo ni farafin t'o la an ye seli welekaw mɛn kɔgɔji jukɔrɔ walahi komandan ko so walahi n'an y'an sigi o kuranɛ kɛnɛ kan a sababu bɔra mɔgɔ min na n'o ye an kuntigi kisi ni nɛɛmaba ye diɲɛ dana kanu de la wallahi ne b'a dɔn alimami ka ca dugula kɔrɔ wallahi ne ka alimami si dɔn dugula kɔrɔ bi ni ale tɛ wallahi male ne ye male kanu n t'a san da dɔn mais fɛn bɛɛ bɛ san saba la a b'a bɔ adamaden i danna dugukolo in sanfɛ ala ko di parce que a b'i laban ale de la o de ye saya ye ala ka n'a cɛ jɛ o b'i laban minnu na tuguni o de ye kaburu ye n'o de ye ŋaniya ka kɔrɔbiyari di dugula kɔrɔ o bɛ kɛ male aya su kaburu tɛ mɔgɔ kelen ta ye o tutamɔli ye mɔgɔ kelen ta ye wa sababu dɔ de bɛna n'a ye ka karamɔgɔw fo an mɛnna su na dɔɔni an ko an bɛna ni mɔbili sɛnɛmani ye mɔbili wulilen don k'a jɔ mɔbili bannen don k'a ka na o de ye mɛn dɔɔni mɔgɔw ka hakɛ to la karamɔgɔw ka hakɛ to ani n ka dakurunya fila la mais n bɛ mun ɲini diɲɛ karamɔgɔw fɛ u ka dɔ fara duwawu kan hinɛ dɔgɔyara diɲɛ in kɔnɔ ne bɛ ka nin fɛn kɛ n bɛ ka dabɔ hinɛ kama mɔgɔw kan ka hinɛ ne la mais ala ye ne tanga o ma ala ye kisi o ma n jɔlen bɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min na muso fila bɛ yen jinɛ kelen kinibolo yan fan fɛ u fila bɛɛ cɛ tɛ balo la bi n'u y'u jɔ n bɛ ala ka hinɛ daminɛ n'o ye parce que ala ko ka hinɛ de i ye diɲɛ ko o kɛ n'i ma hinɛ i bɔ kun ma foyi ɲɛ silamɛya yɛrɛ tɛ barika ni hinɛ tɛ tiɲɛ tɛ a fa ne woloba bi yan san 100 ni kɔ kamara bi yan mori kana kɛ ka madrasa kɛ ka école kɛ ka école bila huitième na ka namasa dɔn ka yɛlɛ n ba ye o kosɔn an karamɔgɔw y'a fɔ ko ni muso ɲɛna dɔrɔn diɲɛ bɛ ɲɛ ne de tun bɛ jɔn terikɛw ɲɛ o tuma e y'a deli de yan k'ale m'a deli ko bon segin bɛ taa d'a ma u b'a fɔ k'a ti taa di ne y'o ye n ba de la hali ne tun bɛ dumuni kɛ kasa min kɔnɔ o bɛ ne ba bolo bi n bɛ kuma surunya muso min fɔra maloya t'a la an bɛ kɛnɛ sigi ka kɛnɛ barika n'o ye
an nana hinɛ de kama wallahi an mana yɛrɛ yira la nin ye kabako ko ye nin ye kabako ko ye nin ye fulomani ye ah non est ce que jinako tɛ nin ye o de ye jinako dannen ko sinon ne ka ko o fana la ala de wallahi san 8 kɔnɔ ne y'an kuntigi ye siɲɛ 3 kisi ni nama ba ye an bɛ haya mun kalan ne ka golo de mali bɛɛ mɔgɔ t'a fɔ k'e ne kalan dɔɔni mali bɛɛ mɔgɔ t'a fɔ k'e ne kalan dɔɔni na ne bɛ kɛnɛ o kɛnɛ ka boli tɛ marche han wallahi billahi n y'a fɔ fan bɛɛ boli i y'a gɔni fɔlɔ bɛ ne ko fɔ u ye lagosi de se ne ma fɔlɔ o lagosi kɔnɔ de ne ye perewu de jira u ye kɛlɛ kɛ ne nɔfɛ mali bɛɛ mɔgɔ t'a fɔ ko ne ko i ka n fasa ka mɔgɔ t'a fɔ ko ne ko i ka gɔni ne ko ala ne k'a kɛra san 26 n bɛ su bɛ seli ni ala tɛ mɔgɔw kɛ mɔgɔ kama hali ni marifatigi don i b'a dabila wallahi b'a dabila nka dɔw bɛ bɛɛ ye ayiwa ni tɛnɛ in banna an karamɔgɔ mana an bilasira mun na an ka jija ka to an kɔnɔ don o don laseli bɛ ka kɛ mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ bi ko mun b'a to mɔgɔ tɛ ɲinɛ o fɛn kelen pe o de ye saya n'i hakili b'o la i tɛ ɲinɛ ne kuma bila an karamɔgɔ a bɛ a kɛ to kuma ɲɛna lase n'a ye muso 2 ayiwa lasi ye maa minnu fɔ maloya t'a la ala ka lasikaw de don u ka bɔ ka na u gɛrɛjɛgɛ ye min ye u k'o sɔrɔ nin ye laada ye kɔrɔlen maloya t'a la a ye na a kana a gɛrɛjɛgɛ min a k'o minɛ maloya t'a la wala a ye wuli ka a muso nana a ye dɔ Tamaru nana Lasin nana n'a ye ale bɔ ko k'a di alimami ma alimami min bolo Adama Male a faamuna awɔ naam Allahu akbar malo kilo 25 ni 2 i ka 2 filɛ ko malo bi jigin kɔfɛ aw ma ne ye jiri tɛgɛ fɔ malo kilo 25 ale silamɛya ba 2 ko fɛw kan wallahi ko dɔ bɛ yen baka jate ko dɔ bɛ yen a ka ɲi na aw ye ala y'a dɔn ka ban o se wala a ye taa sigi a sigi Kamara kasano akanye bagadaga ala kira mamadu kasano akanye ana kira kanye ala kira mamadu kasano akanye bagadaga ala kira mamadu kasano ya bagadaga ala sine wulbali ngene ala Mamadu kasano Gabaka jaganyende balemaya de mamayinganyende madokira Mamadu kasano Akanye jaganyende ala kira Mamadu kasano Amela flati ti pasti de pasti ko ya tanne kamu abiya papa agena nyedini kono dumi ta plane laidu fukene Maula salli wa sallimu daima abada ala habibina khairul khalqi Maula ya salli wa sallimu daima
خير خلق كلهم محمد سيد الكونين سيد والباري خير من أرض ومن أجم مولاي صلي وسلم دائما بك خير خلق كلهم سماردا على بكر عمر وأن علي وأن عثمان كرمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم آمين من سلامي ماذا سلام أنذر مثل مغلاتي بدمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم الحمد لله الحمد ترناني سبت لله الله يدوم بدا لله الله لا إله مشد مما بفبا نفاقت لنا كل باتر إلى الله فألك لمن لا إله ولا كرينا محمد هو لا إله إلا هو ولا كرينا محمد كمر لغيب إلا سنة كمرة بلجيان سي فرسي أندورة جونا دي كلباني ألم مندي جونا بغاجو جونا ما بيتن روبي ألا بلو هو ما يا سنة ما يا روغتي أنا من يا يا سنة فمروي ساتما تو كي كده ألا ساتما تو كي فنگ ألا الله سيد الأولين والآخرين أي كنا النبي ما چاهیے تو ہے أو يكنا يزيني الله تعالى جاتے تو برکة ماي كسر أكنا برکة تو تيجي تو تيجي نمّا ما تو تيجي دو نمّا ما تو تيجي نيجي بيسنا نمّا ما تو تيجي تنا محمد الله نيجي دولة تيجي تنا محمد الله نيجي أما جماعة تيجي تنا محمد الله بريني ترى دولا مصر تيجي دومينا ويه كاتوات يا كل مصر ويله بقولنا كنا كلوتو كنا بريسي سيدي كلوماجو نم مصر ويلا نانا أبي كنا فلاميرو أبا فالله أكبر أبي تيابا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي فتوى مكتوبة ممسوطة نندى محمد أدولي ده محمد أمنة ده محمد سيدنا ولينا والآخرين محمد أحمد أمين محمود عيد وعيد ما ياسر أكيد طياس نور دينا محمد خير دينا محمد سيول جنة محمد سيول كوثر محمد إمام بن مرسل إمام بن مرتكينا كيرو كيرا نبي كنبي ولو كولو شيخو كشيخو كتبو كتبو نبي جمع شيء نبي جمع أنصارما أدولي ده أمنة ده سيدتي فاطمة فاولو كذي كدو كلا كذي نبي جمع شيء نبي جمع أنصارا الحمد لله رب العالمين الحمد لله كل حال